An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye sibiri su ye min ye juma tile o kɔni banna a mɛnna. N bɛ dugawu kɛ sa fajiri ala ka o yira an bɛɛ lajɛlen na. Bi jumadon in n'o ye août kalo tile 28 san 2026 kunnafoni telimanw kɛnɛ yan'an k'an da don o la fala ye. An y'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ baabu bɛ taa ni ka segin la. Bɔlɔlɔ sira musow ka nɛgɛsɔrɔ sigiko kuma a bɛ sen na nka waleya in fala ye a b'a to maa ka hakili jagabɔ caman de kɛ i ka ko caman jate minɛ. N'i ye an ka jamana ta k'a lajɛ fala ye anw delilen don mun na kosɛbɛ an ka dugubaw n'an ka marabolow degelen don mun na kosɛbɛ o ye nansaraw ka wari ye. Nansaraw ka wari a tɛ di kunfɛ a tɛ di ten wa dikan de b'a bɛɛ lajɛlen na. Fɛɛrɛ kɛrɛ caman bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ an yɛrɛ bɛ to k'u kunnafoniw di fala ye mun de b'u jukɔrɔ. Se kɛra anw yɛrɛ ye fɔlɔ an ka se ka olu ta ba la wa. N'i y'a jateminɛ bi jamana minnu bɛ yen ni olu ye tubabu jamanaw ye fala ye olu de bɛ an ka togodala baara caman musaka di. Yiriwali ko ta na sira fɛ, jiko ta na sira fɛ, kalanko ta na sira fɛ, muso ka kolo ta na sira fɛ, min ye hali denmisɛnninw ka kalantan minɛnw, denmisɛnninw ka dumuniko, olu de sen bɛ nin bɛɛ la ka nin bɛɛ musaka di. Laɲini dɔ b'a kɔfɛ, laɲini mun n'o kan ka ɲini ka dɔn. M'a fɔ a bɛɛ ye kojugu ye, sabula jamanaw sigilen don ɲɔgɔn na cogo minnu na, maa si kelen fana tɛ se ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ fala ye. Nka sira dɔw bɛ sira dɔw la, n'anw yɛrɛ b'a fɛ ka kɛ olu masarafabaa ye. Fa yɛrɛ k'an bolo don u kun waati dɔ la an y'a ye k'a fɔ furancɛ fanga daminɛna baɲumankɛtɔn caman gɛnna jɛkulu caman fɔra k'u tɛ se ka baara kɛ an fɛ yan nka halisa a dɔw bɛ baara la fala ye a dɔw dili donnen don a dɔw ka musakaw bɛ na nka mun b'a kɔfɛ laɲini ye jumɛn ye maa maa b'i ka seko n'i ka dɔnko musaka bɔ fala ye a bɛ min fɔ o de bɛ kɛ min ye seko ni dɔnko tigilamaw tulo b'an na fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jabɔlaw jabe jala ni k'i b'a bɔ f'i ɲɛna ko wa ko f'i k'a kɛ tubabukan na n'i m'a kɛ tubabukan na olu t'u ka musaka ti don a la walima fɛnw bɛ yen f'i ka olu don a kɔnɔ fala hali dɔncogo bɛ yen bi u b'a fɔ ma ko danse contemporaine ni o ye dɔnbɔlen kɔ ka na a bɛ f'i ɲɛna kuma dɔ la f'i ka o don i bɛna hakilina min sigi sen kan i ka fɔlifɛn minnu sigi sen kan i ko olu don a kɔnɔ fɛɛrɛw fana sigilen don sen kan u fɛ ko fɔ diyagoya min ye an lamɛnbaaw ka hakɛ to cɛ ni cɛ ka jɛli dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko fo ka o dɔɔnin don i ka jaw n'i ka baara kɛcogo n'i ka kow kɛcogo la musaka minnu bɛ di nin cogoya la fala ye musaka min bɛ na nin cogoya la an yɛrɛ sigilen don bi k'an ka sigidaw lajɛ ɲɔgɔn ɲɛ mana kɛ i b'a ye an yɛrɛ bɛ tilen k'a kuma fɔ yan alimaw ka baɲumankɛjɛkulu min ye danuwaw ka baɲumankɛjɛkulu nansaraw ka baɲumankɛjɛkulu tubabuw ka bolofara minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛnɛyako ɲɛnabɔ an ka togodaw an ka marabolo olu ka fɛnmisɛnninw de bɛ kɛ yen kosɛbɛ san kalo 12 a dun si tɛ kɛ fu laɲiniw de b'a bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n'an ko an bɛ dusu ta ko ka o bɛɛ bila k'a sɔrɔ an ma labɛn an bolo bɛ sɔn k'a jɛ kɛlɛ mun bɛ sen na bi kuma mun bɛ sen na bi a kuma ninnu kunnanaw de bɛ ka fɔ fala ye mun b'a laɲini jumɛn b'a kɔfɛ a ko nakun yɛrɛ ye jumɛn ye bolociw bɛ k'an ka sigidaw la bi musaka jɛkulu dɔ bɛ sigi an ka sigidaw la bi u bɛ taa ni fɛn dɔw ye ka t'u di an ka sigidalamaw ma bi u bɛ jɛrɛ dɔw kɛ u bɛ taa balo dɔw di olu bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛ jateminɛ fɛn ye bi an ka jamana kɔnɔ sabula n'i ko k'i bɛ k'i yɛrɛ ye yɛrɛya tɛ sɔrɔ f'i ka musaka n'a a fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi ɲɔgɔn fɛ an fana k'a dɔn k'a fɔ an ka sifinnakaw n'an ka denmisɛnw ko kunun kuma sera fala ye bolo min b'a di diyagoya o de bɛ kɛ sanfɛ dɛ wa bolo min b'a minɛ o bɛ kɛ duguma kuma bɛɛ yaasa o ka falen an k'an cɛsiri an ka wuli k'an jɔ ni y'anw ka jamana ye fɛn sugu bɛɛ ala ye fɛn sugu bɛɛ lajɛlen nɔgɔya anw ka jamana ye fala ye dugukolo b'an bolo ji b'an bolo mɔgɔninfin b'an bolo baara ko o de ka gɛlɛ bi bɛɛ ko fo n ka se ka kɛ bamakɔ baarakɛla ye n ka kɛ duguba baarakɛla ye o la jɔn min nana togoda baaraw kɛ minnu fana bɛ yen olu dɔw fana sigilen na k'olu fana niyɔrɔ dun musaka minnu fɛn minnu bɛ na olu tɔgɔ la k'olu dun o bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ka se ka ban ka sigi sen kelen kan a bɛ n hakili jigin Amadu Tumani Ture ka kuma na dɛ ko ale jateminɛ kɛ fala ye baara fɛn fɛn n'a y'a kɛ
n'o ye sojɔ ye n'o ye pɔndilan ye n'o ye ekɔlisojɔ ye n'o ye ka se ka dun ka fa sabatili baaraw sigi sen kan fɛn kelen min nimisa kɛra ale ATT la fala ye o ye maliden yɛrɛ de ye maliden dilanni maliden labɛnni ka sini ni sinikɛnɛ kɛlɛw kɔnɔ o fana ye baaraba ye dɛ wa n'o baara in de ma ɲɛ an ye fɛn o fɛn kɛ sigi sen kan a si tɛ se ka ɲɛ sabula ni maa sigilen don k'a fɔ ko karisalakaw bɛ na ni nin hali an ka jamana ta k'a lajɛ kɛ fala ye anw ka man ka kɛ jamana ye bi k'an m'an sigi k'an sen fila d'an bolo kan ko ni sanji nana o ayi an m'an ka sɔn o ma tuguni an k'an ka bɔ o kɔnɔ sumansiw bɛ diɲɛ kɔnɔ bi fala ye o sumansiw san kalo 12 olu bɛ wuli u bɛ balo di u bɛ fɛnw di maaw bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ mun na min yɛrɛ ka jugu nin bɛɛ la fala i b'o dɔn sanko an ma taa san i b'a dɔn san an taara yɔrɔ min na a yɔrɔ tɔgɔ ye min ye office di moyen banni office joli b'a dɔn o bɛ Mali kɔnɔ office 10 office 10 kɔnɔna na balo minnu bɛ sɛnɛ ye fala ye yalama a b'an ka jamana bɔ wa a t'an ka jamana bɔ sangaw ta de ko n'a ma ɲɛ dugukolo fɛnsɛnlen bɛ olu bolo ji bɛ kɛ olu bolo ko k'a lajɛ gouvernement bɛ musaka min don ka taa kɔ ka malo sa fala ye ko ka na o kɛ ka sɛnɛ kɛ ye dun ka fa ka sabati nka maa si ma kala don i ɲinɛ ka cɛ lamɛn nka dugukolo o fɛnsɛnnen n'o ye ji fɛnsɛnnen n'o ye fɛɛrɛ tɛ yen nɔgɔ tɛ yen n t'a dɔn n b'a f'i ɲɛna cogo min na sɛnɛkɛminɛn minnu bɛ se ka kɛ ka se ka dugukolo in don ba la ka se ka sɛnɛ k'a la ka ɲɛ k'an labɔ o fɛɛrɛw ma sigi sen kan ale ko k'ale tɛ fɛn wɛrɛ ɲini dɛ jura minnu bɛ yen ni olu bɛ taa malo san kɔfɛ fala ye k'u kana dugukolo min b'ale ka yɔrɔ la u ka taa sɛnɛ kɛ yen u ka bɛnkan sɔrɔ yaasa ni sɛnɛ in kɛra a bɛ se ka kɛ k'an ka jamana nafa cogo min maa m'a lamɛn koyi cɛ taara retraite la o ale ta ma ɲɛ sɔrɔ office tɔw yɛrɛ mɔgɔ tɔw m'ale jate yɛrɛ maa ye yɛrɛ n'o tɛ office Niger yɛrɛ lajɛ kɛ kɛmɛ sara la joli de bɛ ka baara ye bi i ka office tɔw ta i k'u lajɛ kɛ an ka dun ka fa bɛ sabati cogo di k'a sɔrɔ an bɛ tuguni ka tila k'an ka musaka ta ka taa ko ka kɔ ka fisa nin kɛ n'an ma ba don an ka sɛnɛ na an bɛ ka kuma minnu fɔ k'an ye bagan mara ni jɛgɛmɔ ni sɛnɛ jamana ye fala ye n'an ma bɔ dala fɔli la k'a lawaleya an bɛ mɛn tan dɛ wa sɛbɛ f'an k'o ɲɛ yira jamanadenw na nin waati ninnu kɔnɔna na n'o tɛ tubabuw ka kuma minnu fɔtɔ filɛ nin ye u nana ni musaka u nana ni u ye nin kɛ tan nin bɛɛ n'i yɛrɛ ma wuli k'i jɔ de hali mo k'o de fɔ sanu dugu minnu bɛ yen ko sanu b'a denmisɛnninw yan'a k'aw sigi ko aw ka denmisɛnnin jɛkulu aw ka tɔn jɛkulu aw ka kabila jɛkulu aw ka tɔnboloma jɛkulu olu si musaka tɛ foyi ye fala ye n'aw yɛrɛ ye baara in ɲɛdɔn ye n'a y'aw kalan k'aw labɛn ka yɔrɔw sɔrɔ aw yɛrɛ bɛ se ka dɔ bɔ minnu na ka se ka baara kɛ ka mɔgɔw ta k'u labɛn ka denmisɛnninw bolo don ca la ka bɔ mɔgɔw nɔfɛ boliboli la ka dɔ burutigiw ya ka taa yan fɛ ka taa sinuwaw sigi yan fɛ ka taa dɔw sigi yan fɛ ka kɛlɛ wuli don o don maaw bɛ sa fɛn tɛ sɔrɔ daba bɛ bin an kan fɛɛrɛ t'an bolo sanubɔ yɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo di k'o dayɛlɛlen don o kɔlɔn bɛ taa dayɛlɛ o dingɛ dayɛlɛlen bɛ to mɔgɔw bɛ taa bin o kɔnɔ ka sa hali o tigiw bɛ ɲini o tigiw tɛ ye dingɛ dayɛlɛlen sanubɔlaw fɛ fala ye a fɔra ko n'i b'a bɔ yɔrɔ la hali ni dama a yɔrɔ ka clôturer donc su in na an b'a fɛ ka nin fɔ o kana an ɲinɛ an sigikun kɔ wolomasiri tabaw ka dagatigi fala ye Elize Jean Ndaw bi ta tɛ marafasiko kuma ye bi ta ye sɔrɔdasi cɛw yɛrɛ olu yɛrɛ kunkan kuma ye fala ye ko maa minnu bɛ yen n'olu ye wolomasiri tabaw ye n'u tun ye duuru don fiɲɛ na ka taa walima minnu bɛ yen n'olu ye jɛkulu minnu ni wolomasiri tabaw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni marafatigiw don n'u kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila k'u bɛɛ lajɛlen ka segin ka na yanni septembre kalo tile 6 cɛ maa o maa fana bɛ yen k'e marafa ta e kun futinɛnen don k'i ka na fala ye fɛɛrɛ bɛ na sigi sen kan i bɛ se ka segin cogo min na ka n'i ka baara kɛ yaasa jamana ale bɛ laɲini min kɛ o ka se ka sigi sen kan Elize Jean Ndaw ko welewelema min dalen filɛ nin ye bi fala ye k'o dama ka bɛɛ lajɛlen ye yaasa i ye marafa cɛ i taara o i ni jɛkulu minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ n'olu ni gouvernement bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a fɔ groupe d'autodéfense maaw n'i b'olu kɔnɔna na o i ye sɔrɔdasi de i ye kɛnɛ yɛrɛ bila pewu bɔ dibi la i ka na yanni septembre kalo ale tile 6 cɛ ko nka ko n'o tɛmɛna sɔrɔdasiya sariya ye min fɔ i bɛ jate komi maa bolilen o dun na n'i taara sɔrɔ ni kɛlɛ ni wulikajɔw daminɛ n'i taara sɔrɔ yɔrɔ la kuma t'a la tuguni dɛ i bɛ fara juguw kan min ye Elize Jean Ndaw ye ko ka ni kibaruya in da bɛɛ lajɛlen tulo kan fala i bɛ biri dɔn
bataillon d'intervention rapide min sigilen no an ka jamana kɔnɔ ni waati in na ko ale ye cɛden 1500 a y'olu bulanbulanin kuraw olu sɔrɔ olu bɛna taa kɛlɛdagaw kɔnɔna na u ka bɔli o kɛra bi Samangɔkaw fɛ yen surasiw ka ninami yɔrɔ min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o bɛ dɔ fara u ka dɔnniyaw kan ninnu ka baara kuncɛli o kɛra bi biri ɲɛmaaba o ye an yɛrɛ terikɛ ye Madu S n'o o ye colonel major Mamadu Suleman Kone ale biri coordinateur ye Mali kɔnɔna fala ye jɛkulu in sa ko maa minnu sɔrɔlen filɛ nin ye n'olu ye nilamini kɛ kalo 4 kɔnɔna na Samangɔkaw fɛ yen k'u ka maa yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye maa 1509 ye ni maa kura ninnu olu bɛna fara biri cɛdenw kan minnu bɛ wuli ka jɔ teliman kɛ jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye biri yɛrɛ ɲɛmaaba in ye Samango kalanso kɔnɔna na sa a ko ko kɛlɛ kɔni tɛ o minɔgɔlakun o tɛ marafaci tɛ min ye waati gɛlɛmanw ye k'olu kɛlɛli baaraw kɛ Mamadu S ko sa ko u ye nin kalan de kɛ u ka maaw kunna kalo 4 kɔnɔna na fala ye ni kura min fɛra nin kɛlɛkɛcɛw la k'u bɛna to ka bila kɛlɛkɛ olumasiri tabaw ka bolo ka don nataw kɔnɔna na joona baara mun bɛna danfara bɛna k'u ni tɔw cɛ fala ye olu ka moto de bɛna di ninnu ma yɔrɔ minnu bɛ yen n'a b'a fɔ ma ko yɔrɔ gɛlɛnw ma a tɛ se ka taa yen olu bɛna bila ka taa o baara de kɛ wa cɛden minnu don fala ye hali n'u tɛ komando ye sa u fana u ye komandoya baara ladege kɛ dɛ sabula u labɛnna n'o kama ko yaasa yɔrɔ bɛ yen n'o yɔrɔ ka gɛlɛn an ka jamana kɔnɔ ninnu bɛna tila jamana o yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka taa o baaraw sigi sen kan don nataw olu kɔnɔna na min ye bɔli in kɔni ye sa a kɛra tare ye sabula a yirala k'a fɔ ko u ye min dege u y'o ɲɔgɔnna kɛ maaw yɛrɛ sigilen ɲɛna a baara kɛcogo la wala an kɔni nara an jɔ kogo kɔfɛ fɔlɔ parce que exercice ye tiɲɛ nka mugu ɲɛnama cili n ko Madu S ma n'aw m'an jɔ n'a tilara tuma min ne ɲɔgɔnnaw ka ca la fala ye minnu tɛgɛ ka di dɔw tɛgɛ man di nka baara in a kɛra kɛcogo la Samangɔkaw fɛ yen ninnu bɛna bila olumasiri tabaw ka gun kan nin don nataw kɔnɔna na min ye minisiri min bɛ baara ko kunna n'o ye foroba cakɛlaw ka minisiri ye fala ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko Mawuludu ale bangeli kɛlen kɔfɛ denwuli k'o ye dimanche nata in ye wa min ye Mawuludu yɛrɛ ye sa o bɛ bɛn ntɛnɛn ma n'o ye août kalo tile 31 ye Mali foroba baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen sa ko o kɔni don ye ko baara ti kɛ o la baara ti kɛ wa min ye a wari ye fana a bɛ sara baarakɛlaw ye fala ye a ti jate baarakɛbali don fɛ k'a fɔ k'i banna ka taa baarakɛlaw bɛ a donna ta a bɔra ta o t'a la ko jamana ɲɛmaaw ko ten ko k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye o kɔrɔ sa ko nin kɔni nin y'an taalen weekend jan na sa de fala ye minisiri n'o ye Fasun Kulubali ye ale ka secrétaire général n'o ye Madu Kanta ye ale de tɛgɛnɔ bilara sɛbɛn in ale la ka kɛ ni o sɛbɛn in ye sa fala ye Mawuludu ɲɛnɛmayali baaraw fana bɛna sigi sen kan yɔrɔ fantaw bɛɛ lajɛlen na n'an bɔra yen i b'a dɔn k'a fɔ ko dɛfu kɛra ɲinan fala ye a bɛnna ni waati min ye o y'a sɔrɔ denmisɛnnin caman Kidali kɔnɔna na olu tun y'u sigiyɔrɔw bila école karamɔgɔ minnu bɛ Kidali mara kɔnɔna na olu n'olu ye fɛnaraki maaw ye olu tun ye laɲini kɛ sa ko ka min ye dɛfu kɛrɛnkɛrɛnnen k'o sigi sen kan gouvernement ye wele ka in jaabi bi fala ye ko ni Ala sɔnna ma dɛfu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna sigi sen kan a kɛ kun ye dɔrɔn minnu bɛ Kidali marabolo la dɛ k'a fɔ ko ne y'a jɛ ko n bɛ taa n garisɛgɛ fila o tɛ k'a la dɛ kalo tile 14 n'o ye septembre kalo tile 14 ka taa bila tile 16 la o bɛna kɛ Kidali denmisɛnninw kunna minnu ma se ka dɛfu kɛ n'o ye maa 64 ye Kidali marabolo ta kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sabula a kun yirala k'a fɔ sa ko dɛfu waati dɔw sera ka na dɔw ma se ka na a n'u ka dɛfu yɛrɛ kɛyɔrɔ taalen bila Minaka fana na o fana ye degun don mɔgɔ dɔw ma u ma se ka kɛnɛ in kɔnɔna sɔrɔ o la sa maa minnu tora n'olu m'a kɛ k'olu kɔni ka dɛfu kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛna sigi sen kan a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan maa 60 ani maa 4 olu bɛna kɛ Gawokaw fɛ yen denmisɛnnin 1100 olu ka kalan labɛn baaraw n'o ye cours de vacances ye sinɛgi kun ye min sigi sen kan fala ye k'o kun cɛra kunungo alamisa n'o ye août kalo tile 27 ye Gawo kɔnɔna na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye baara in kɔni sa kalo kelen kɔnɔna na kalanden minnu sigira kɛnɛ in kan sa k'a daminɛ kilasi 2nan ka taa bila kilasi 9nan na o denmisɛnninw de yera a ko la 2nan fana ko bɛna sigi sen kan ka kɛ tasibila ye ka taa se Ali Badi ma Ali Badi ni ale yɛrɛ ye Gawo maa falenba ye Ala ka kalifa minɛ la salina siringo k'o fana sa minnu ye denmisɛnnin 600 ɲɔgɔn ye
olu fana bɛna o kalan daminɛ sinaki ma olu bɛna o baara kelen kɛ u y'a yira sa k'a fɔ k'o kɔni bɛ to senna sa fo septembre kalo tile 2 kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen dira Gawo ale bourse de travail o kɔnɔna na halisa an bɛ to Gawokaw fɛ an bɛ taa Gabriel cercle kɔnɔna na Gawo yɛrɛ duguladenw y'a yira sa k'a fɔ ko f'u ka jabala sɔrɔ u yɛrɛ ka cercle la u y'o birikiden fɔlɔ da kununko alamisa nin kalo tile 27 dugutigilakaw kabilatigiw ka taa se mara bolofara minnu bɛ yen u bɛɛ lajɛlen nana sa ka na biriki fɔlɔ in da so in kɔni mana jɔ sa a bɛna kɛ jɔ ɲɛjɔyɔrɔ ye préfetlakaw bɛ se ka baara kɛ yɔrɔ min na yaasa ka se ka dugu mɔgɔmanko olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ min ye baara in ye sa ko ka a kɔni daminɛli biriki fɔlɔ dalen kɔfɛ a daminɛli n'o ye so yɛrɛ jɔli ye ko bɛna kɛ don nataw kɔnɔna na segukaw fɛ yen jabida denmisɛnninw olu bɛ ka kalo n'o ye npogotigininw ye o baara daminɛna bi jumadɔya in na sa kalo kelen kɔnɔna na u bɛna olu dege jabida la jabi bɛ se ka dacogo min jabi ɲuman dacogo ɲuman min ye kɔɲɔmuso jaabi ye ale ni denkuru jaabi ka taa fara jamalajɛ tɔw o jabi dacogo ka fala ye kalo kelen kɔnɔ npogotigiw bɛna o kalan kɛ muso ale ni den ni du o minisiriso bolofara bɛ segukaw fɛ yen ale de kɛlen ka ni kalansen sigi sen kan bafulabekaw bankasikaw fɛ yen denmisɛnnin fitinin dɔ n'o ye npogotiginin ncinin ye san 6 ale kɔni tora ji la n'o o ye kɔ ye a yɛrɛ sa ka fɔ ko kununko kalo tile 27 ale kɔni somaw tun bɛ ka ɲini sa sanba de wulila kɔbolo min b'u ka dugu yɛrɛ kɛrɛfɛla la ye k'a su taara yen min ye denmisɛnw ye sa ko maaw k'u hakili t'u la san fiɲɛma wuli o min ye deguma kɛ o denmisɛnninlakaw k'u gɛrɛ u yɛrɛ la nin waati in na min ye denmisɛnnin fitinin ye sa ji fanga de bonyana ma ka taa n'a ye kɔ kɔnɔ a su kɔnɔ a ka janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra bankasikaw olu fɛ yen kulukoro marabolo kɔnɔna na kulukoro ɲɛmaw y'a yira sa ko kalo tɛmɛnen n'o ye juillet kalo ye fala ye maa 9 o de kɔni sirabaga kasara ye o de fa kulukoro ale dugu kɔnɔna na maa 266 olu de joginna n'o y'a sɔrɔ kalo tɛmɛnen kun ta kɛra maa 12 ye zen ta kɛra maa 9 ye dugudenw y'a yira sa k'a jiginna dɔɔni welewelema halisa a bɛ ka kɛ dugudenw fɛ u ka hakilisigi ni basigi ka siraba bɛ se ka dɔgɔya cogo min na kulukoro n'a marabolo kɔnɔna na maaw ka vitesse tali ka dɔ bɔ o la kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen dira sa sapeur pompier bolofara min bɛ kulukorokaw fɛ yen olu ye nin kuma in sigi sen kan jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko AVEC énergie SARL fala ye ale bɛ kangabakaw fɛ yen a ko sa ko ale bɛna na taji marayɔrɔ dɔ dilan min musaka bɛ taa se miliyari 1 ani miliyɔn 100 ma ko min ye mètre carré 500 ye o taji marayɔrɔ a bɛna o sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Minanjana commune kɔnɔna na kangaba ale cercle kɔnɔna don u y'a yira sa ko nin kɔni bɛna kɛ taji marayɔrɔ ɲɛnɛmaba ye yaasa gasoil ni essence u bɛ se k'o mara cogo min na ni maa mago jɔra a la a ka se ka fisaya jamana yɛrɛ ma yaasa ka se ka ko sigi sen kan sa préfet baara mun sigira sa ni taji dilanyɔrɔ in dilanna kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye dugudenw ma min ye sigida kɔlɔlɔ mun bɛ se ka ye a la o ɲɛfɔra dugudenw ye préfet n'o ye Abudaw ye ale yɛrɛ tun b'a ko kɛnɛ kan k'a jateminɛ sa o ni duguden tɔnw fɛ yaasa baara min na kɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ye a bɛna sigi sen kan cogo n'a baara kan ka kɛ cogo min na yaasa dugudenw hakilina n'u miirina olu ka don baara in ale sigila sen kan kangabakaw fɛ yen kulukoro gouverneur ale ye kulukorokaw ka yirituru baara koromokali kɛ Elhadji colonel Lamine Kapori Sanogo bi donya in na sa o kɛra kulukoro yɛrɛ gouverneur yɛrɛ cour kɔnɔna na ani gouverneur dalala la sa yiri kunfɔlɔw kɔni u y'olu turu de baara kɛ gouverneur y'a ɲini bɛɛ fɛ sa mara bolofara minnu bɛ yen bɛɛ lajɛlen ka ale ladege i n'a fɔ jamanakuntigi Asimi Goyita y'a fɔ cogo min ɲinan san kɔnɔna na maliden kelen yiri kelen yaasa jakungo o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw gouverneur y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sa bɛɛ ka jiri turu kulukoro n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Mali ni Côte d'Ivoire dancɛ ko kumaw babu fala ye o sigira Bamakɔ yan bɛn kɛra sɛbɛn kan sa sɛbɛn b'a to sa Mali ni Côte d'Ivoire dancɛ k'a tracer k'a dilan k'a ɲɛ k'a dɔn k'a fɔ kɔlɔlɔ t'a la o baro sigi kɛra Bamakɔ yan baara ninnu daminɛna kalo tile 21 ka taa kuncɛ kalo tile 25 n'o ye utu kalo ye u y'u sinsin min kan sa o tun ye fɛɛrɛ minnu sigira sen kan kɔrɔlen k'a daminɛ pɔgɔkaw fɛ ka taa se Zeguwa o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra sa yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ bɛnkan sɔrɔla min na sa tɛgɛnɔ bilara o la jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ dugudenw bɛɛ lajɛlen ka bɛnkanw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ani ka se ka dugudenw miirina don baara in kɔnɔna na jamana fila ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen u bolo di ɲɔgɔn ma sa fɛɛrɛ min sigilen filɛ nin sen kan min ye bɔriniw ye olu na don ka kɛɲɛ n'o ye ka kɛɲɛ ni ɲinan san ale kuncɛli ye kɛnɛya lajɛ belebeleba min bɛ ka kɛ Afrique du Sud kaw fɛ yen n'olu ka faaba ye Addis Abeba ye an ka minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna n'o o ye colonel major Asaba Jalo ye ale bɛ fala ye Irisilakaw ka jamana minisiri danga a n'o ye ɲɔgɔn ye min ye Olege Salaga ye
ale ni asabajalo u ye babu kɛ kunungo babu senfɛ sa mali ni irisibise k'i bolo don ɲɔgɔn bolo cogo min na sa kɛnɛya ko ta na sira fɛ u y'u da don o la asabajalo kɔni y'a yira u la sa k'a fɔ ko olu b'a fɛ bi na fɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛ ka césarienne kɛ ani dialyse kɛ olu ka dilan anw yɛrɛ fɛ yan k'a bayɛlɛma ka se k'a dilan ka ɲɛ an ka fura dilanyɔrɔ min bɛ yan n'o ye IMPP ye ka se ka o don ba la yaasa fura dilanyɔrɔ minnu fɛɛrɛ min bɛ irisilakaw bolo olu ka se k'o fɔ irisiw olu y'a yira sa k'olu kɔni bɛ fɛ min ka kɛ fala ye bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na o ye kana kalan yɛrɛ de kɛ maliyɛnw kunna yan furakɛli ko ta na sira la ale ni fura dilan ko ta na sira la wa a b'olu kɔnɔ fana ka se ka na ni clinique ye clinique minnu bɛ se ka bɔ u nɔ na ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'a fɔra sa ko yɔrɔ min na ko bana jugulen bɛ yen u bɛ wuli ka jɔ kɛ ni a dɔgɔtɔrɔso ye ka taa n'a ye o yɔrɔ la ko o y'olu ka fɛɛrɛw ye wa fana u bɛ fɛ fana ka se ka fura fana ka caman dilanni baara sigi an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan k'an ka jamanadenw kalan a la yaasa an ka se ka baara kɛ min bɛ an ka jamana nafa k'u kɔni y'o kumaw fɔ Addis Abebakaw fɛ yen taama in ale sen fɛ mawuludu hukumu kɔnɔna na Sufi Bilali ale n'a ka tɔndenw kunungo olu ye CICB fa ko bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛɛ o la sa minisiri fila olu tun b'o kɛnɛ kan général de corps d'armée n'o ye Ismaël Wage n'ale bɛn ni kelenya minisiri ye ale tun bɛ yen Nurudin Banjugu fana tun bɛ yen Sufi Bilali yɛrɛ tun bɛ yen min ye Suala Bayaya Haidara ye ka taa se maa mafalen caman ma minisiri bɛ diinɛ ni bato kunna ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen cam n'o o ye Abakar So ye Imam Abakar So ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ ka fala ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Ismaël Wage ye bɛn ni kelenya baara minnu b'a ka minisiri so kɔnɔ a y'i da don o la k'o ɲɛfɔ bɛn yɛrɛ ye mun ye a bɛ sɔrɔ cogo di cɛfɔ ni kama bɛ sigi sen kan cogo di minisiri so kɛnɛ ka fɛɛrɛ jumɛn kɛ bi yaasa bɛn bɛ se ka kɛ jamana bolo kɔnɔna na min ye diinɛtigiw ni batokɛlaw ni wajulikɛlaw ye olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye fɛɛrɛ minnu sigilen don jamana yɛrɛ fɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na a y'o ɲɛf'u ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnlen u y'o ta ka d'a ma n'o ye Cheikh Sufi Bilali ka tɔn maaw ye yaasa halisa a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛ Sufi Bilali fana ye kuma ta sa ka tanuni ta ka ɲɛsin baara minnu bɛ sen na maa minnu bɛ ka maganw kɛ bi yaasa u k'a dɔn k'a fɔ ko min ye foyi tɛ bɛn bɔ silamɛya yɛrɛ ko bɛn o bɛn bɛ se ka sinsin cogo min na u y'u da don o kumaw bɛɛ lajɛlen na ka dugawudenw fana kɛ jamana ye baara in ale kun cɛra min ye Sufi Bilali ale ka mawuludu hukumu kɔnɔna na baara in ale bɛ tali kɛ o la Mali senandolatan fédération ɲɛmaaba n'o ye Muazu Sise a tun y'a fɔ sa ko kimɛli ko bɛ ka kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Mali ale senandolatan jabala kɔnɔna na baara minnu kɛra ka tɛmɛ fala ye ko sefa wari $380,000 o de kɔni kɛra musaka ye musaka min ni sɛbɛn t'a la a taa yɔrɔ ma dɔn a taara ka bɔ Wagande kɔnɔna na $60,000 fana o fana bɛ yen min ye facture olu dilancogo jugu ko o nana o sira fɛ a ko gɛlɛya n'a ta bɛ sa olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli ninnu bɛɛ lajɛlen boloda u bɛ sen na min ye fédération yɛrɛ ye a min sigi k'i sen na a bolo kan sabula a y'a dɔn k'a fɔ ko min ye Mali tɔnw ye olu kan ka bɔ sefa wari $121,000 o tilara Stade Malien ale ni Stade Malien ni a tɔgɔ di Joliba ani Iswasi ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ se k'u boloma dɛmɛ cogo min na sa farafinna ndolantan nataw la min ye Muazu ye a k'a bɛɛ n'a ta olu ye kimɛli kɛ u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ nka maa minnu ye mara kɛ fédération kɔnɔ u bɛna sɛbɛn ninnu da yir'u la u k'u ka fɛɛrɛw fɔ walima ni fɛn minnu b'u bolo n'u y'a sɔrɔ daluya b'u bolo u ka se k'o bɔ k'o d'u ma yaasa cogo min na u b'u ngoloso ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka jaabi kelen di bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali ko la cogo min na Mali gouvernement ale bataki ci bi bataki min n'a y'o bila ka taa Alizerikaw fɛ yen fala ye min ye Alizeri ye sa ko tasuma kɔni ye tiɲɛniba de kɛ yen min ye maa caman ale ni degun caman yera ko in na min ye maaw ni tora a la fana maa caman joginna gouvernement ko sa ko a kɔni bɛ dugawudon kɛ Alizeri jamana ye k'a yira sa ko Alizeri nin dusukasi in kɔni wagati kɔnɔna sa a b'a ka tanu ta ka ɲɛsin Alizeri ma minnu fatura Ala ka dugawu Ala ka u dayɔrɔ sumaya Mali gouvernement ko fana ko min ye Alizeri jamana ye sa k'a b'o u fo nin waati in na waati min n'o ka gɛlɛn ma kosɛbɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko malidenw miirina ɲuman bɛ ka taa u fan fɛ nin waati gɛlɛman olu tɛmɛni la maa minnu joginna ko Ala ka olu kɔni ka fura kɔrɔ sin joona min ye kɛnɛya Ala ka o di olu fana ma Nord-Georgikaw fɛ olu ka masakɛ fala ye an ye min ka kuma fɔ sɔgɔmada in na a ma ɲɛ min kɔ a kɛr'o ye min y'o ka wura Aralde Ala y'ale ka kalifa minɛ a la bi jumadonya in na Oslokaw olu fɛ k'a si to san 90 san 89 na a yira sa k'a fɔ ko a yɛrɛ denkɛ n'o y'a tiɲɛtaba ye ko o de kɔni kan ka bila a nɔ na yanni ko bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kelen kan nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na bi wula dɛ su in na kibaruyaw la kibaruya mun dira ma Falaye Keyita a ne yɛrɛ fɛ ni Ala sɔnna a ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya wɛrɛw la min ni nin si tɛ kelen ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin an filɛbaa n'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma Mali fantan na ni Falaye dɔw bɛ Espagne ko k'olu ka wolosɛbɛn ko gɛlɛyalen don dɛ
k'an k'an da don a la ayiwa wolo sɛbɛnko an bɛna an da don a la an bɛna an da don sɛbɛnko ninnu bɛɛ lajɛlen na an yɛrɛ bɛna na ɲini sa gouvernement yɛrɛ ka na ni maa ye fala u ka na ni ɲɛfɔli kɛ jamanadenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ ko in na cogo min a kuma cayara cɛ ko ko wolo sɛbɛn dɔrɔn kama k'u ye ko d'ale ka Madrid k'i b'a fɔ ko wolo sɛbɛn ko tɛ ko nka o bɛɛ n'a ta ale ko ko f'ale den ka Mali wolo sɛbɛn sɔrɔ dɛ n'a bɛ kɛ min a bɛ k'o kɔni ye an ka musokɔrɔba dɔ fana bɛ yen a ko k'a ye sɔgɔmada in na kibaruya lamɛn k'an ko plaki tonnen don ye ko carte grise tonnen don ye fala ye ko kabini avril kalo ale bɛ ka taa n'a ka carte grise ye provisoire de b'ale bolo n'a taara dogo o bɛ tampon k'a kan k'a ka na sini ko n'o ko k'a tonnen bɛ yen k'ale ta papier a y'a papier caman o k'a kɔ n'a ɲɛ bɛɛ kɛlen don tampon ye ko hali bi sɔgɔma a taara ye k'u y'a fɔ a ma k'a ka na tuguni septembre kɔnɔna na tuguni ko yalama ko o baarakɛyɔrɔ kelen don wa an bɛ dugawu kɛ n'Ala sɔnna a ma min ye ɲɛmaaw ye minnu bilalen don nin baara ninnu kunna u ka fɛɛrɛ sɔrɔ n'o tɛ o fana man di dɛ aw y'a jira anw na ko mɔgɔ tɛ ka taa ta fala ye dɔw bɛ ka taa nɔfɛ aw bɛ ka taa rendez-vous di olu ma tuguni ko f'olu ka na ka muso yɛrɛ ka a ka papier kɔfɛla bɛɛ falen don tampon na a bɛɛ ye rendez-vous ye provisoire de b'a bolo ni carte grise t'i bolo polisiw b'i sɛgɛn cogo min na Ala kelen pe de b'a dɔn an bɛ dugawu kɛ min ye so n'a ka mɔgɔw ye u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o ko la su in na ta k'o bila fala ye Keyita tun bɛ ani ne yɛrɛ a k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna a ma